kunnafoni show jamana la mo hamunu mo fle malika nani malika kan foli bilibile ba mbo ko yo kuma be ani wakati be omi ba ko wakati ta kuma be ko sigi jamana so wasan fe kan ngani kunnafoni nu ma kono ambo fo yere ko bela jeleni ci haw yere o ko flel ko nyumana kunnafoni ami na ba dama dungudo ne wakati sile ama fo bela jeleni ki bismillah malika kunnafoni studio bilibile ba en kornala biye jumay novembre kalo kle na nisamba fla ani mukan fla kuna fona damne lamba damne ka do ka ni kalanko kuna foni ambola do ne ka fa ko ministry misigle no kalanko nyana bolma nale de madam sidibe de usmani ale yukunda turki ka fe mi nale yere kon bega tala jere bele bada jere mi yere kon la benen okol tol ko ta kun kan ko ra nyina tare sa fen jumay ne bisira ke wala sa lokol ko halib sira basigi to gamna coronavirus ale bana wo kon kana juguya okol ko ma fen bela jelen ka ke wala sa kalanjele misika di lokol dem bela jelema jien fantan nani bela jelen fe ale kon willa ka se turki ko fe sakata ni la jere bele banke mali jamana tola okuna foni be dona nye ministry misigle no siraba kan kasara kun kan kunya na bolma nale de madam damle madina sisuko amola dona ka fo kunu hale kon willa ka se ministry misigle no lakana ni tasma fagala kun kan kula wina fa uya fa kuna foni ado kon na logo kun kon na to gamna ka fo ko kaski don ale kon mina yamaru ya bolma fen sen flatiga ni sen sabatigi bela jelinka o kumne kon na sa ministry madina damle sisuko ale willa ka se ministry so misigle no lakana tasma fagala kun kan kula ka ta de mekren no doluma ay la ka fa sa ko ki den keme woro hore taraka du uluma wala sa ulukon ka ke maye mamunu yere kon mina ke ma foloye ka kaski du ka lawale ya mali jamana kon to baw ayira la ka fa ko mamunu sigilo no siraba kasaran ko yana bolma no e anazari maw yo kulu ka sebeno kon na ko ne ayira ka fa sa ko keme sarada wo keme sarada la ka ayira la ka fa mali ko no ko ma shekin ko ulude be kaski du mi yere kon na ayira la ka fa ko kaski do mbale ko yere do kon kele no kasara baye mali jamana kon na ko sa chama ka be soro kaski do mbale ta kun kan ko la o kum ne kon na wuli kera saka ta kaskidi ni manunuma olu folo ka domba yi wala sa jamana kono don ko olu jamana kono don to ka so Allah to ko yamina alisa nan toroka kuna funu kona na mta saraba kan kasara kuna funu lawmi ambola dona kunu ka fo katika ofe nega kanyen tanu woro magati ko bulma fen sin flatigi flahuluni bul nani tigi do karla nyogona no o yere de koni beni ku kan kar nyogona sin fasa ko ma saba hulu ta sorala makele andaba ma ka wule serale male nin bonela ko na ko mafla ko lu koni ka bana jugo ara ko sebe hukum konna na sa ko katika ko tasma fagala hulu koni ni manunu ta tela la ku kunda na yikati l'hôpital soka mi nambe do sa ko mam yere ni ndaba ma ka wule serale mako ala ka bada dali no ayi ko munu yere kon dalu no kena kun kan kula ko masara manu kuson kena ala mi tasma fagalo ka nyema ale koni chia blasa ko alisa ko mo yere kon ka bol don siraba ka keren ala ka tisra nu kan ka yere no ka fo ko ni sira nu yere koni asraba kan kasara ha ka chan kuma be ko mo ka boli ni sira nu kan don wala sa be se ku yere nun kisi kama waron ni kisi to ko yamina amanto kuna fonu kona la meta kiri bunga ko kuna fonu la hamola dona ka fako ministry misigile no kiri tegala ka kun kan ko la no de Mamadou Kasonge ale fana to me nyogon la ka cheke la nyogon mi yere nali weke cheke dam be wele mali jamana kona na ko patrona mo patrona nyama na de Musa Dek Baliye halina ka chedon wulila ka se ministry misigile no kiri ko ta kun kan ko la ya yira ka fasa ko cheke da kana ne mun be mali jamana kona na ko lu yere kon ka kiri ko ka kon ka gelen ko sebe na be fuma ko justice fiscale ko fembela jelen ka kesa wala sa kiri jelen tige olu ka fanfela fe wa olu yere kon ka se wa akaw dafa tuga mna ka jamana ka hakew duma o kumne kon na sa olu kon wi la ka se Mamadou Kasonge ma no kata kuma nyogoya o ko kan keren na la chaka da keren le munu be mali jamana kon ko kofle ka ko olu la kiri ko ta kun kan kula Mamadou Kasonge hale ni sonjara ko sebe ku bismillah mi na yere kon ye foli keren ne ta ka duma ani ka do abu don ku ye kala ku deme u kan ni China okuna foni be dona nye ministry misigile no ben hani chefo kun kan kula mali jamana konna na no de Ismail Wage amola dona ya ka foko kuna lamsa halefene yi kunda sharia sumba soka no de sharia talamu sigira mali jamana chama chefa konna na no de sente mawye ala ka fokul kon to me faranyo kon kala mini ministry yara kon ya la tegesa ale ka ke ba yara la ka foko sharia kisa do yara kon kan ata sharia kisa mi yara kon mesera kesa mamunu ye nyanga ta soro kele konna na no olu be wele ko sevejeri mo ye munu la soro no olu wele olu ka kana
tribunal kɔnɔna ko sariya kisɛ dɔ kan ka ta buɲangeli min yɛrɛ kɔni kɛra k'olu sɔrɔ ko jamana wɛrɛ kɔni kan ka fɛn dɔ labila olu ye jamana kan k'i kɔfilɛ olu la jamana kan ka olu hakɛw segu ma adamadenw ka hakɛ latangali kun kan ko hukumu kɔnɔna o hukumu ne kɔnɔna wage hale wulila ka se sariya tala ma walasa ni sariyaden a bɛ se ka ta cogoya min na Mali sariya soba la n'o ye CNT mɔgɔw ye a yala ka fɔ sa ko sariya in k'a yɛrɛ kɔni taara Mali jamana kɔnɔna na ko maa 106 olu de ye sariya in ta ko maa kelen k'ale yɛrɛ dɔrɔn ni kun tɛ minisiri wage hale nisɔndiyara kosɛbɛ a ye foli belebeleba ta ka di CNT mɔgɔw ma olu minnu sɔnna ka fara ale kan walasa bɛɛ hani cɛfɔ kuma bɛ se ka sabati Mali jamana kɔnɔna na cogoya min na fɔ kabi lɔgɔkun daminɛ kunnafoniya bɛ bɔlɔlɔsiraw sanfɛ cogoya min na k'a fɔ ko cɛ dɔ ale wulila ka dɔgɔyama se silamɛ diinɛ ma n'o olu ka jɛkulu tɔgɔ ko Kamiti mɔgɔ a ɲɛma min bɛ Mali jamana kɔnɔ n'o ye Mamadu Dunbiya Fakoli n'a yɛrɛ la k'a fɔ ko ale ye sɛmɛnnikɛla an b'aw ladɔnniya k'a fɔ sa ko kiiri tigilamɔgɔw sigida 4 n'o ye tribunal de la communicative mɔgɔw ye ko o ye Mamadu Dunbiya ani maa 4 wɛrɛ minɛ min n'u y'u bila ka taa bɔgɔ jeninen kan n'a yɛrɛ la k'a fɔ sa k'u ka kiiri k'a yɛrɛ kɔni bɛ kɛ ni kalo 3 tɛmɛna k'u ka kiiri k'a bɛ kɛ Nantoro kunnafoni kɔnɔna na an bɛna Joliba TV mɔgɔw ka kunnafoni i n'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen y'a ye kunu cogoya min na k'a fɔ ko Joliba TV ale kɛra jabaraniso kɛrɛnkɛrɛnnen Mali jamana kɔnɔna jabaraniso min yɛrɛ kɔni ka baara n'a ka di Mali denw ye kosɛbɛ a yala k'a fɔ sa k'u ka kunnafonidila dɔ n'ale tɔgɔ Mamadu Alidu Atayer k'ale ka kunnafonidi dɔ senfɛ ale ni cɛkɛda min sigilen don Mali jamana kɔnɔna kunnafonidilaw ka kɔɲɛnabɔli ma n'olu bɛ wele Hakimaw ale ni olu karila ɲɔgɔn na u ka ni karila ɲɔgɔn na in senfɛ a yala k'a fɔ ko Hakimaw yɛrɛ kɔni sera ɲangili min bɔ ko yɛrɛ de k'a fɔ k'u bɛ Joliba TV k'u b'a ale datugu fɔlɔ kalo 2 okumu kɔnɔna na okumu de kɔnɔna la sa sɛbɛn caman yɛrɛ kɔni bɔra min de ye kunnafonidilaw ka jɛkuluba min faralen no ɲɔgɔn kan Mali kɔnɔna na n'olu bɛ wele ko l'UEGRM mɔgɔ olu bɔra ka kunnafoniya bɔ k'u ka nisɔngoya yira k'a fɔ ko Aki mɔgɔw filɛ nin ye ka nin ko min ta ka Joliba TV mɔgɔw sɛgɛrɛ a tɛ bɛn wa olu y'a kɔ halisa n'an tora kunnafoni kelen kɔnɔna na Maison de la Presse ɲɛma n'o ye Banjugu Dante ale fana y'o kunnafoni kelen de bɔ k'a fɔ ko ni kalo 2 mi baara bila min taara ka Joliba TV mɔgɔw sɛgɛrɛ a tɛ bɛn wa man kan wa ko Mali jamana kɔnɔ ɲɛmaaw k'u janto kunnafonidilaw ka hakɛ la kunnafonidilaw ka hakɛ de ye k'u ka kunnafoni di jɛlenya kɔnɔna k'a fɔ ko kunnafonidilaw kan ka kuma fɔ min bɛ taa fanga sira fɛ ko kuma min tɛ taa fanga jimi sira fɛ k'o ka kɛ kunnafonidilaw ka baara ye ko o tɛ kunnafonidila ka baara ye ko kunnafonidila ka baara de min bɛ taa fanga jimi sira fɛ ani min tɛ taa fanga jimi sira fɛ kunnafonidila b'a bɛɛ lajɛlen fɔ halisa n'an tora kunnafoni kelen kɔnɔna na an b'aw ladɔnniya tuguni k'a fɔ cakɛda min sigilen don Mali jamana kɔnɔna n'olu ye patronat mɔgɔw ye olu fana ye bolonɔ bila sɛbɛn bɔ k'u ka nisɔngoya yira tuguni Aki mɔgɔw la k'a yira k'a fɔ k'u ye nin ɲangili min ta ka Joliba TV mɔgɔw sɛgɛrɛ a ma bɛn wa olu fana b'a kɔ o kunnafoni bɛ taa n'an ye togoda kunnafoni la min an b'an kunda Mopti kan an b'aw ladɔnniya k'a fɔ Mopti ale kɛra dugu ye Mali jamana kɔnɔ dugu min yɛrɛ n'a yɛrɛ la k'a fɔ sa ko turisiw olu ka yala kun ka ca kosɛbɛ Mopti o min yɛrɛ ni Mopti sɔrɔ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kun sigilen don tourisme kan an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko kunnafonidila a y'a yira k'a fɔ ko l'hôtel so minnu yɛrɛ kɔni bɛ Mopti ko 100 ko 90 k'olu yɛrɛ de kɔni datugura bi ala ni labaliya hani basigibaliya sababu ye min n'a yɛrɛ la k'a fɔ ko maa minnu yɛrɛ kɔni tun bɛ nin cɛw la k'olu yɛrɛ kɔni sɛgɛnlen don kosɛbɛ nin wagatinin na Mopti dugu kɔnɔna na an taara kalanko ta kunnafoni la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko kalankɛlaw ka syndicat min bɛ wele ko CSCO mɔgɔw ko olu ye baarabila kɛ Mali jamana kɔnɔna na min n'u y'a yira k'a fɔ k'olu kɔni ka hakɛw ma dafa ko hukumu kelen kɔnɔna na ko Bajanganakaw ka kalanso ko lɔgɔlimɛtiriya ko gɛlɛya ko yɛrɛ kɔni bɛ olu la kabi kalan daminɛna sa olu yɛrɛ kɔni ma se ka kalan jɛlen sɔrɔ ka kɛ denmisɛnninw kun ka kɛɲɛ ni ɔkɔli karamɔgɔw tanya ye Mali kunnafoni show jabana laban ni ne bɛ dansigi an ka bi kunnafoni la n'Ala ma basi wɛrɛ foyi kana an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sini kunnafoni wɛrɛw kɛnɛ kan nka yan'o cɛ sa an b'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen k'i hakili to i yɛrɛ la bi ye juma ye juma bonya n'a barika Ala k'o di ne na o bɛɛ lajɛlen ma a k'an bɛn